La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, Cheikhna Hamalaye, Ala ka jɔnkɛ ɲuman ye. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, Seydina Hamalaye, Ala ka jɔnkɛ ɲuman ye. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, Cheikhna Hamalaye, Ala ka jɔnkɛ ɲuman ye. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, Seydina Hamalaye, Ala ka jɔnkɛ ɲuman ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله an balima an ye lahidu taw ye ka fan an bɛ kuma suratul ikhlas kan arabasu tɛmɛnen an kun y'a damina insha Allah su in na arabasu in na an b'a fɛ ka kuma o de kan suratul ikhlas n'an b'a fɔ o ma ko qul huwallahu sura o de ye bisimilahi rahmani rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ale ye suran de ye suran in suran jan tɛ a bɛ kuranɛ suran surun na nka a fɔ ko kelen o bɛ bɛn kuranɛ tilancɛ sabanan de ma a fɔ ko saba o bɛ bɛn kuranɛ jiginni ma tɔgɔ b'a la o tɔgɔ in o ka bon kosɛbɛ ismul azam n'o ye alahu tabaraka wa taala ka dugulen tɔgɔ ye o kama sɔrɔ in ni bonya ka kan komi n'a fɔ kuranɛ bɛɛ lajɛlen ni bonya ka kan cogo min n'i ye sɔrɔ in kalan a bɛ barika don i ka ko la madama n'i bɛ ka ji di sɔrɔ in kalan ye dɔ bɛ fara i ka barika kan fo ka se i ka so dunkew ma fo ka se i sigiɲɔgɔnw ma dɔnnikɛlaw ko a kalanko kelen o bɛ barika don i yɛrɛ la a kalanko fila o bɛ barika don i sigiɲɔgɔnw na i ka somɔgɔw la a kalanko saba o bɛ barika don dugulamɔgɔw la ni maa min ye a kalan k'a caya siɲɛ 11 na siɲɛ 12 la ko ala bɛ etasi jɔ i ye arijana kɔnɔna na sɔrɔ in ni maa min y'a kalan siɲɛ 100 ko ala bɛ junubu yafa ka b'i ma ni maa min y'a kalan maa dama n'i bɛ ka kalan jidi dɔ bɛ fara i ka daraja kan dɔ bɛ fara i ka surunya kan ka taa ala ma dusukun bɛ nɔrɔ ni sɔrɔ in ye hakiliw bɛ dayɛlɛ ni sɔrɔ in ye fantanya bɛ gɛn ka bɔ mɔgɔ n'a sigiɲɔgɔn ma ni sɔrɔ in ye banaya bɛ sama ni sɔrɔ in ye bana juguw bɛ ɲɔni ni sɔrɔ in ye balawu bɛ ɲɔni ka bɔ mɔgɔw ma ni sɔrɔ in ye ala bɛ junubu yafa ka bɔ a ka jɔnw ma ni sɔrɔ in ye ka to so ka sɔrɔ in kalan fajiri salen kɔ i k'a dɔn ko i bɛ sɛtanɛ lamaloya o dɔn na ala ka dangali bɛ sɛtanɛ kan sɔrɔ in limaniya martaba kɔrɔtalen bɛ sɔrɔ in kɔnɔ ni maa maa y'i janto a la k'i janto a kɔrɔ la e bɛ kɛ ala ka mɔgɔ surun dɔ ye ni maa min ye sɔrɔ in kalan ala bɛ filɛli ka t'i ma n'a ka hinɛ ɲɛ ye i bɛ dugawu jaabi sɔrɔ ni sɔrɔ in kalanni ye mako 1000 bɛ ɲɛ i ye ni sɔrɔ in kalanni ye sɔrɔ in mɔgɔ kan ka i janto a la maa min ni i b'a fɛ ka kɔrɔtɛ tiɲɛ ka bɔ i ma mɔgɔ o mɔgɔ n'u y'i bɔn kɔrɔtɛ la n'i y'i janto sɔrɔ in kalanni na kɔrɔtɛ in tɛ se ka foyi k'i la. Sura in, n'i sigara k'a fɔ k'i ye fɛn min walima i ye fɛn dun min tɛ ku i kɔnɔ, i bɛ sura in kalan ji la k'a min. Ni Ala ka diɲɛ ye, o fɛn in t'i tɔɔrɔ. N'i sigara k'a fɔ ko k'u ye dabali k'i kɔnɔ, e ka sura in kalan ji la i k'a min, i k'a dɔn ko dabali in tɛ foyi k'i la. Kulawuzu fila sura in ni olu bɛ kalan ni ɲɔgɔn ye tanga ɲini kama ani furakɛli kama. Sura in ni maa min domina kan ka taa kan segin, i k'a dɔn k'a fɔ ko mako min b'i la, mako bɛ ɲɛ. Hali n'i bɛ t'i ka ci la, n'i ye sura in kalan, ni Ala ka diɲɛ ye, mako bɛ ɲɛ. Kulowala sɔrɔ fasakuntɛ minnu b'a ye, an y'olu bakurunba fɔ nin fɔcogo in na yalasa mɔgɔw n'a dɔn k'a fɔ ko ni maa min b'a kalan su o su siɲɛ 100 walima min ka ca n'o ye, i k'a dɔn k'a fɔ ko makoɲɛ bɛ o tigi ye, hɛrɛ b'o tigi ye, fasakuntɛya b'o tigi ye, Ala ka bonya b'o tigilamɔgɔ ye. Sahaba min tun bɛ sɔrɔ in kalan a ka seliw bɛɛ la, Ala kɛra seereyara o ye ni arijɛnɛ dɔn ye, ani a seereya a ye, a seereyara a ye ko a ka surun Ala ma, ko Ala y'a kanu komi n'a fɔ a ye Ala ka mankutu kanu cogo min. Sura in bɛ kalan ni ladamu ye, a bɛ kalan ni bonya ye. An bɛ mɔgɔw ladɔnniya la k'a fɔ ko sura in nana na cogo min, k'a kalan o kalan cogo la, o de ye a kalan cogo bɛɛ la ɲuman ye. Kana fɛn foyi don a kɔnɔ, kana ɲagami ni foyi ye. Et puis i kana kuranɛ turu a kan kan. Dabali fanga mana bonya cogo o cogo, Ala y'a fɔ fɔ cogo min ani Ala ye fɔ cogo min sugandi a ye, i ka makoɲa ni i ka dususuma o b'o de la. Kana fɔ k'i b'a turu a kan kan, walima k'i b'a yɛlɛma a kunjugu kan, walima k'a fɔ k'i b'a a kɛ kɛcogo dɔ la min ni a tɛ segin ka tɔrɔ ni bonya ye ka tɔrɔ a ma. An k'an cogo dɔn, kuranna n'an b'an mako ɲini n'a ye, an k'a kɛ ni ladamu ye, an k'a kɛ ni bonya ye, an kana fɔ ko an b'a yɛlɛma ka bɔ Ala y'a fɔ fɔ cogo min. N'an y'o kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ o ye ladamu tiɲɛni de ye. Bon, a dɔw yɛrɛ bɛ na ni mankutu ye, mankutu min n'a man ɲi. Suratul Ikhlas, dɔnnikɛlaw ye kuma caman fɔ a la. Hadisa sahalenw nana a kalannen na siɲɛ 11 na, ka kalan siɲɛ 11 ni siɲɛ 12 na ka taa kan segin. Hadisa sahalenw nana n'o ye makoɲɛ sira kan, garisigɛ sira kan, sutura sira kan, diɲɛ lahara la. Ma Suratul Ikhlas ka to k'a kalan, i k'a dɔn k'a fɔ a ka fisa mɔgɔ ma kosɛbɛ, kisi fan fɛ, tanga fan fɛ, si ni kɛnɛya fan fɛ, Ala deli fan fɛ. N'i ye Suratul Ikhlas kalan i ka duwawu la siɲɛ 3, i k'a dɔn k'a fɔ ko o duwawu in a bɛ jaabi. Nka duwawu ladamu, n'i bɛ a kɛ, i bɛ fɔlɔ ni min ye, o de ye i ka sali Ala kira kan sallallahu alaihi wasallam, i ka duwawu daminɛ la. Mɔgɔ n'i bɛ duwawu o duwawu kɛ, a duwawu ɲɛbila o bɛ kɛ ni kira kan sali ye. N'i sali Ala kira kan, o kɔnɔ i bɛ kuranɛ in kalan ni duwawu ŋaniya ye, ni Ala deli ŋaniya ye, ni baraji ɲini ŋaniya ye, ni fisamantiya ŋaniya ye. Sura in n'i y'a kalan i ka su ye, a baraji bɛ se a ma. I b'a kalan ni duwawu ŋaniya ye, ni baraji ɲini ŋaniya ye, ka ŋaniya su ye, i k'a dɔn ko a baraji bɛ se a ma. Dɔnnikɛlaw u ye sura in kalancogo fɔ fɔcogo caman na minnu bɛ bɛn. O fɔcogo ninnu, hali n'a y'a sɔrɔ hadise tɛ olu dɔw la, parce que hadise bɛ min na n y'o ɲɛfɔ aw ye. Maa dɔw bɛ yen nɔ, hadise damada t'u la, maa mana kɛ cogo o cogo, fɛnw don, Ala ko ko waf'alul khayra, a ye ɲuman kɛ. A ma ɲuman, ɲuman dan t'a la quoi. Mɔgɔ bɛ se ka dan dɔ fɛn na tuma dɔ la, Fɛn min ni dan t'a la, yalasa i na se ka duuma a kan. Parce que adamaden ye fɛn de, tuma dɔ la i bɛ saliya, tuma dɔ la i fari bɛ foni kan. Bon, n'i ye hakɛ dɔ ta, ahabul amali ila Allah adwamuha, baaraw la kanumɛlen ka taa Allahu tabaraka wa taala ma, o ye baara min di bɛ duuma kan. Mɔgɔ bɛ duumɛ baara min kan, o de ka di Ala ye. O de kosɔn i ka jate dɔ ta ka duumɛ o kan don o don, i k'o kɛ, o de ka di Ala ye. O kosɔn an balimakɛ min ye ɲininkali kɛ ko ale bɛ to so k'a kalan su o su siɲɛ 100, an b'a fɔ ko a ka baara in ka ɲi, a ka kɔntine n'a ye. Ni Ala sɔnna, a b'a nafa sɔrɔ, a b'a barika sɔrɔ. Sura in, hali ni muso min bɛ sura in kalan, degun dɔ b'i ka den sɔrɔli la, n'i b'a fɛ ka den sɔrɔ, i bɛ sura in kalan, i bɛ den sɔrɔ n'a ye. N'i b'a fɛ yɛrɛ kumana den sɔrɔli ka jɔ dɔɔni, o da tuma dɔ la o darɔrɔ bɛ na adamaden na. Nka yan'an k'an da don o yɔrɔ la, mɔgɔ kana denko jɔ ka d'a kan ko o baloko walima o caya walima nɔnɔ kan, o tɛ bɛn sariya la. Nka a bɛ se ka kɛ furakɛli sira de kan. Bana dɔ b'i la, i tora ka kɔnɔ ta, i bɛ degun sɔrɔ. Kelema min filɛ a la, n'o ye Ala tɔgɔba ye ko Asamadu, dɔnnikɛlaw b'o o ta kan segin. Ni muso min t'a fɛ ka kɔnɔ ta, o ta kan seginni ka Ala deli ni kɔnɔ tabaliya ye, u b'o o ta sɔrɔ in kɔnɔna na. Dɔw yɛrɛ bɛ sɔrɔ in bɛɛ lajɛlen kalan ni o ŋaniya ye. O fana ye laɲini dɔ ye, o o fana ye laɲini dɔ ye. Komi i n'a fɔ ni maa min b'a fɛ ka den barikalen sɔrɔ, o fana bɛ kɛ ni nin sɔrɔ kelen ye. Bari sɔrɔ in kɔrɔ ye de ko tuma min ni i ɲininkara ko yala e ka bato fɛn ye mun ne de si ye, parce que jobatola ninnu, olu bɛ faraw bato, u bɛ kumana nɛgɛw bato, u bɛ jiriw bato, u bɛ fɛn sidɔnbaliw, fɛn kuntaw, u b'u bato. Jobatolaw, Ala y'u jarabi ni fɛnw batoli ye. Tiɲɛ yɛrɛ la, olu yɛrɛ b'a dɔn ko se t'o ye, u b'a dɔn ko se t'a ye, mais Ala y'u jarabi n'o batoli ye. U bɛ fɛn wɛrɛ bato min tɛ Ala ye. Awa, u bɛ o minnu bato, u b'u tɔgɔw dɔn, u bɛ fɛn minnu dɔn, u b'u dɔn. Donc ni kira ko k'u ka Ala bato, u ye Ala kira ɲininka ko a ka Ala danbe f'u ye, Ala ye min mun de si ye. Ala y'a jira u la ko Allahu ahadun, ko Ala ye kelen de ye. Aw bɛ ka fɛn fɛn miiri, Ala tɛ ten nɔ, ani foyi bɔlen tɛ. A ye a yɛrɛ magankutu fo nin sɔrɔ in kɔnɔna na. Donc o b'a fɔ ko Ala ka danbe bɛ nin sɔrɔ in kɔnɔna na, ko Allahu samadu. Allahu de ye samadu ye. Samadu arabukan na, o de ye laɲinifɛn ani kɛrɛnkɛrɛnfɛn. Tuma dɔ la, an ka kan na, u b'a fɔ ko kamanagan masa. Kamanagan masa ye min ye, n'i kamana ganna, i b'i ɲɛsin masa kelen pe min ma, a ye fɔ o de ma ko Allahu. O facari, ni maa min bɛ arabu ka lɔgɔ kɔrɔ dɔn, n'i bɛ lɔgɔ ko kalama, i b'a dɔn ko nin facari in fana ka laɲini bɛ lɔgɔ ninnu kɔnɔna na. Kumana ka Ala ka samadu ka facari ni kamanagan masa ye, fili tɛ o b'a facari kɔnɔna na. Ni bɛɛ dɛsɛra ko min na, n'i kamana ganna, i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min, i bɛ masa kelen min kɛrɛnkɛrɛn, a ye fɔ o de ma ko asamadu. Ale de ye masa ye, foyi ma fara ka bɔ a la, foyi ma fara ka bɔ a la, ale yɛrɛ ma fara ka bɔ foyi la. Kumana a k'a dɔn ko Ala ni foyi tɛ kelen ye. N'a fɔra ko Allahu nuru samawati, walima n'a fɔra ko Ala kira ye Ala ka nɔɔrɔ ye, walima n'a fɔra ko Adama dara kabini Ala nɔɔrɔ, a k'a dɔn k'a fɔ olu ye nɔɔrɔ danfɛnw de ye, o ni Ala ka nɔɔrɔ tɛ kelen ye. Nɔɔrɔ min bɛ dɛmɛ ka tɔrɔ Ala jati ma, o n'o tɛ kelen ye, foyi ma b'o la. Ala kira ka nɔɔrɔ ma bɔ Ala la. Sankolo nɔɔrɔ min fɔra, Ala tɛ da Ala ka danfɛnw dɔn. A ye Adama da ni min ye, Ala tɛ Ala ka danfɛn dɔn. Wala i k'a siri dusukun na ko Ala ni foyi tɛ kelen, foyi ma fara ka bɔ Ala la. Lam yalidi kɔrɔ o de ye, foyi ma fara ka bɔ Ala jati la, wa ale yɛrɛ fana ma fara ka bɔ foyi la, wa foyi tɛ Ala bɔ ɲɔgɔn ye, ani foyi bɔlen tɛ. I bɛ fɛn fɛn miiri, e hakili bɛ fɛn fɛn ye, o bɛɛ ye danfɛn de ye. N'i bɛ suratul ikhlasi kalan, a kalan o kalan, i bɛ nin kɔrɔ de miiri a nɔfɛ. Bari kalan filɛ nin ye pour a k'i nafa, n'i y'a kɔrɔ dɔn, i bɛ kɔrɔ in miiri a nɔfɛ, kalan in nɔfɛ. A bɛ kɛ sababu ye kalan bɛ don i la kosɛbɛ, a bɛ don i joli la ka ɲagami joli la, donc i bɛ sɔrɔ ka nɔrɔ sɔrɔ. N'a fɔra ko ka sɔrɔw kalan walima ka Ala tɔgɔw kalan, dɔw b'a daminɛ yɔrɔ min, u bɛ sin ka jate dɔ de ta, mais u ka laɲini ye o jate ka ban joona. O fana bɛ kɛ sababu ye ka maa caman lupe a ka laɲini na. Bari Ala tɔgɔ filɛ nin ye, i bɛ min fɔ, o ka fɔ ka ɲɛ, Ala mako b'o de la. O ka fɔ ni ye halasili ye, k'a fɔ n ye wurudi caman kɛ, o tɛ o. I bɛ dɔɔni min kɛ, a ka kɛ ka ɲa, a ka kɛ ni ye halasili ye. O de kosɔn Ala ko ko mukhlisina lahu dina. O kɔrɔ de ye k'i kɔnɔ jɛya Ala ye bato kɔnɔna na, i k'i kɔnɔ jɛya Ala ye k'i ɲɛsin Ala ma delili kɔnɔna na. Maa caman bɛ yen nɔ, i b'a ye u bɛ wurudi caman kɛ, mais a fatihu sɔrɔli bɛ gɛlɛya o ma. Mais mun de b'o kɛ? E nɛnkun delilen bɛ tɔgɔ in na, i b'a ta ka segin, nka i dusukun tɛ ka fɔ. Ala dun mako bɛ dusukun de la. I b'a ye tuma dɔ la, dɔw bɛ baro la, u bɛ to baro in kɔnɔna na, baro tan ni fila fili la, mais bolo bolo bɛ yɛlɛma ni kɔlɔsi ye. Dusukun kelen de b'e la, nɛnkun kelen de bɛ da la, e bɛ baro la, kɔlɔsi dun bɛ ka taa, mun de bɛ ka fɔ? Wa o gɛlɛyaw bɛ wurudikɛlaw kan, parce que wurudi filɛ nin, ni delila la cogo dɔ la, tuma dɔ la, bon, a bɛ kɛ nɛnkun bɛ boli n'a ye ten, k'a sɔrɔ dusukun t'a nɔfɛ. N ye wurudi caman kɛ, o tɛ dɛ. N ye wurudi min kɛ, hakili tun b'a fɛ. Laɲini o de ye, Ala ka o nɔgɔya ma. O tuma na, suratul ikhlasi in kalanni a ka ɲi, a nafa ka bon, a barikalen don. Zikiru min dɔn, vraiment, Ala kira seereyara a ye k'a fɔ a bɛ Ala ka kanu di mɔgɔ ma, Ala bɛ k'i fɛ, Ala kɛr'i fɛ ka ban, ko bɛɛ ɲɛna. Nka a tɛ sɔrɔ fiyewu fo a ka sɔrɔ i basigilen don, i dusukun b'a nɔfɛ. Suratul ikhlasi in kalanni ka caya, nafa kɛrɛnkɛrɛnnen min fana b'a ye, pour i k'o sɔrɔ, i k'i jija, n'i b'a kalan waati min, a ka sɔrɔ i senayalen don, i ka saliji ta. Bon, a ka sɔrɔ i bɛna kɛ yɔrɔ min fana, mankan man ca yen kojugu. A bɛ jija nin bɛɛ lajɛlen na de ka sɔrɔ k'a fɔ ka taa kan segin. Suratul ikhlas, jate kɛrɛnkɛrɛnnen t'a la. I sera ka kɛ siɲɛ 100, i sera ka kɛ siɲɛ 1000 na, en tout cas kɔni, fɛn min don, a ka ɲi. I mana a kalan jidi, i bɛ jidi makoɲɛ de ye, i bɛ jidi surunya de ye ka taa Ala ma. Bi an kɔni b'a fɛ ka walanda surunin min d'aw ma, yalasa an hakili na to a la, o de ye qul wallahu sura ye. Bɛɛ k'i hakili to a la, i ka to so k'a kalan, diɲɛ mako ni lahara mako. A ka ca Ala fɛ yɛrɛ, n'i y'a kalan Ala yɛrɛ jati kanu kama, Ala yɛrɛ bɛ jɔ ni mako ninnu bɛɛ lajɛlen ye. O tɛmɛnen kɔ, an bɛ wagati min na, bana misɛnw ka ca. Salamun qawla min rabbir rahimin, salamun qawla min rabbir rahimin, a ka hakili to o siɲɛ 28 na. Bɛɛ k'i hakili to a siɲɛ 28 na, don o don, sɔgɔma o sɔgɔma, n'i wulila, siɲɛ 28, wula o wula, siɲɛ 28. A ka ca Ala fɛ, n'i b'o fana kan, balawu gɛrɛgɛrɛ ninnu, dɔw bɛ yen nɔ yan ka jamana in kɔnɔ, o y'u dama kasi k'a fɔ ko a tuma na binkannikɛlaw u bɛ ka gɛrɛ u la. Dɔw ko ko awa, donso kelen minnu bɛ yen, kumaba kuma fɔ la, an b'a f'u ye ko salamu qawlan min rabbir rahim, ko hakili to o la, don o don bɛ ka siɲɛ 28 kɛ. Ni Ala ka diɲɛ ye, mantɔɔrɔ tɛ se a ka dugu ma. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Su in na gɛrɛsɛgɛ kɛra nin de. Ni Ala sɔnna a ma, araba su nata in, an bɛ walanda kura di. An kun famana ka walanda kura di, mais an bɛ ka sɛnsɛn n'a ye dɔɔni dɔɔni, inshallah. Ala ka n'aw bɛ sa. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah, Allah, Allah.